sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma ubi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakawu ala ka noya silame bela jele ye innal hamda زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogomina ate fanan kadi katemoka tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi bela jelema amunu ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do
Bamako, Seko San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Kenyeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi su in na an bɛ Segu Dakagun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre ale ka taama an bɛ o kɛnɛ kan kabi bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni miniti 22 ye premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale donna an fɛ yan Segu a kelen ti taama in na ministre min bɛ kalanko kunna n'o ye docteur Sisabare ye o bɛ a la Sɛnɛ ministre Daniel Clément Simeon o bɛ a la min ye baara ni baaradege ministre ye Musa Sek o bɛ a la Jɛnɛba Jara ale fana bɛ a la musow ka ministre so bɛ ale min bolo ministre so min fana bɛ yen n'o o bɛ jamana kɔnɔna sigida lakanaw kunna ka taa se ministre so min bɛ yen seko ni dɔnko k'a fɔ sifinw olu ka ministre so ale kɔni bɛ yan kabini kununko n'o ye fɔnba ye ni ministre 7 sa ka taa fara Madina kan an ka transport ministre Madina ni ale ye Danbɛlɛlakaw ka marami ye ale fana bɛ kɛnɛ kan yan Segu ka don a yɛrɛ bɛ Segu kabi sɔgɔmada in na Sebugukaw k'a fɔ Banankɔrɔkaw fɛ yen premier ministre ale kɔni kunbɛnna a kunbɛnna maa jumɛn fɛ Segu gouverneur kura n'o ye Sulemani Traore ye ale min yɛrɛ y'a ka kalikan kɛ kunu maa bɛ yen sa n'o bɛ Segu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɔra ka na premier ministre kunbɛn maaba in a ka dugutaa min filɛ nin Segu ya tile 2 do fala ye an b'a yira o la sa ka fɔ général kɔni nalen ani Segu dugulenw dugutigiw ale ni kabilatigiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu pied-à-terre kɔnɔna na baro ye tali kɛ min na jamanakuntigi ka kuntilenna ye min ye gouvernement ka wulikajɔ ye min ye baara minnu bɛ ale yɛrɛ bolo furancɛla fanga maaw u bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi yaasa baaraw bɛ se ka sigi sen kan ka taa kalata la min ye dugutigiw ni kabilatigiw ye u kɔni y'a ɲini a fɛ ko min ye u ka dɛmɛ u bɛ furancɛla fanga yɔrɔ nka ko kunnafoni u ka dɔ fara o kan dugudenw ka kunnafoni ka ɲɛ kunnafoni sanumaw ka se ka di dugudenw ma o laɲini o kɛra min ye kabilatigiw olu fɛ o kɔfɛ sa premier ministre a bɔra pied-à-terre la k'i kunda gouvernorat kɔnɔna kan gouvernorat kɔnɔna na sa Segu marabolo kɔni kɔnɔna bolofara fɛn fɛn bɛ yen min ye cercle fɛn fɛn b'a kɔnɔna na o marabolo ɲɛmaw préfet ni sous-préfet ka taa fara min ye gendarme ɲɛmaw finitigi ɲɛmaw fɛn fɛn bɛ Segu kɔnɔna na faso ale tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kɛnɛ kan min ye Segu gouverneur kura ye n'o ye général de brigade de police Sulemani Traore ye ale ye kuma ta k'a sibila a y'o kɛ ka miiri kɛ ka ɲɛsin Alassane Traore ma ale min ka kalifa minɛ a la baara minnu kalifalen don a la bi bi in na a y'i da don o la a y'a ɲini Segukaw fɛ fana bɛn ni kelenya ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa premier ministre yɛrɛ ye kuma ta ale ko ka miniti 1 ta sibila kɛ ka ɲɛsin contrôleur général de police Alassane Traore ma ale min ka kalifa minɛ a la Segu gouverneur kɔrɔ o kɔfɛ sa min ye premier ministre ye général de division a da donna baaraw la minnu kan ka kɛ mara kamabɔli ko hukumu kɔnɔna na baara minnu bɛ yen ni furancɛla fanga sigilen don kan AES gun kan bi baaraba minnu bɛ u bolo sɛgɛn mun bɛ jamana kɔnɔna na ka ɲɛsin kuranko ma a y'i da don la a ko ni ala sɔnna a ma ko sɔɔni ko maaw la ɲinɛ o kɔ fɔlɔ ye wulada in na premier ministre a taara min ye bulon min kan ka jɔ maakɔrɔw ye Segukaw fɛ a taara o birikiden fɔlɔ da yen kɛnɛ kan fana a ye bonyamasigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ dugutigiw ye u jɔyɔrɔ bɛ jamana kɔnɔna na cogo min na sariyakisɛ y'u lakodɔnni min kɛ ale ni sariya suma y'u lakodɔnni min kɛ min ye Umaru Balu tɔgɔ la sa ale kɔni kumana dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la waleɲuman dɔn ni bonyamasegi k'o ta k'o ɲɛsin mara ɲɛmaaw ma furancɛla fanga ɲɛmaa k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn an bɔlen kɔ de la sa an taara sɔrɔ Sadi Amarindaw kɔni falen fo ka taa maa bɔ kɛnɛ ma min ye ale kɔni baaraw kurakuralen k'a ta k'a di Segu farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma premier ministre a sera yɔrɔ min na min ye so in ye a kɔnɔna a y'a don yɔrɔ n'a womisɛn bɛɛ lajɛlen a taara ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kan ka baaraw kɛcogow lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni ale tun bɛ ka fɛ ka ɲininkali k'o la a y'olu ɲininkaliw kɛ vestiaire journaliste ka yɔrɔ maaba minnu bɛ yen n'olu bɛna taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan olu bɛ sigi yɔrɔ min na kunnafonidilaw ka sigiyɔrɔw ka taa fara pɔmpu physique kɛyɔrɔ ma direction mɔgɔw ka yɔrɔ
salle de sport ni salle de conférence ni fɛn o fɛn bɛ yen n'olu dara wulilen don bi amarindaw kɔnɔna ka kɛ kurakura ye premier ministre yi ɲɛ da o bɛɛ kan ka sɔrɔ ka bɔ sa ka na binkɛnɛ sanfɛla la ka kibaruya di tubabukan ale ni bamanankan na o kɔfɛ sa fala yi an y'a ye k'a fɔ segu yɛrɛmarakafo maire ale kɔni ye bonyamasegin kɛ ɲɛmaaw ye n'o ye Bamu Jara ye tasibila kɛ fana ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u cɛsiri jamana ko la a ko ko min ye furancɛla fanga kɔni ye a bɛ ka min kɛ segu ye bi o tɛ se ka to dogo la cogo si la wa min ye sini ni ala sɔnna a ma premier ministre ka taama segu kɔnɔna na a baara fan filanan o bɛna taa kɛ ndenbugukaw fɛ yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw olu ka baaraw ye bi délégation kɔni bɛ segu yan a bɛ si yan sini sɔgɔma ni ala sɔnna ma a b'a kunna ɲɔnɔ kan ka taa denbugukaw fɛ yen fala ye Bamakɔ an y'a ye k'a fɔ bi yɔrɔ caman bɛ yen sɔrɔdasiw ni polisiw ni gendarmew taara kɛ ka o yɔrɔ fa tewu ko kun jumɛn na min ye Imam Mamu Diko ye ko ale ka nali ko kuma min fɔra ni a bɛ tile damadɔ bɔ i b'a dɔn k'a fɔ min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ kibaruya siraw fɛ Imam Diko ale ka maaw n'o ye an yɛrɛ burankɛ ye a ye laseli kɛ u ye laseli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ka laseli kɛ sira caman fɛ k'a yira k'a fɔ ko imamu kɔni k'a bɛna nin kalo tile 14 ko in nana kɛ sa balanŋɔɲa ye sama-samali maa minnu bɛ imamu kanu na ani maa minnu bɛ n'olu tɛ fɛ imamu ka don jamana in kɔnɔna yan tuguni ka da waleya caman kan ka da kibaruya caman kan ka da ɲinini caman kan wulikajɔw ni cɛsiriw olu bɛɛ lajɛlen kɛra imamu ka maaw fɛ nka tiɲɛ na a nana ye k'a fɔ bi yɛrɛ pankuru yɛrɛ tun tɛ yen ka bɔ Alizeri ka na Mali kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta jamana ɲɛmaaw olu ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ ntɔnga ye olu ye polisiw kɔni bɔ sa k'o to Bamakɔ yɔrɔ caman na n'i ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna k'u lajɛ bi yɔrɔ ka dɔgɔ yɔrɔ belebeleba la polisiw kun tɛ yɔrɔ min Karekun Dangun min ye maaw bɛ se ka lamara yɔrɔ maaw bɛ se ka lajɛrɛ yɔrɔ la u ye polisi 1265 k'o bɔ k'o wɔlɔntɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sogolon tɔgɔla Karefuru n'o o bɛ Umu Sangare ka lakɔli kɛrɛfɛ ka taa se min ye Febaki kɛnɛ ma sa aéroport masurunnaw bɛɛ lajɛlen jɛrɛw ko u tɛ jɛ n'olu ye yen communiqué min yɛrɛ bɛ yen n'o kun bɔra sa ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o y'a yira k'a fɔ yɛrɛ pankurutigi kɛnɛ yɛrɛ la maa man ka tɛmɛ maa 2 kan aw jɔlen ka kuma baarakɛla minnu bɛ yen olu ka sɛgɛsɛgɛ pankurutigi kɛnɛ fan bɛɛ lajɛlen ka taa se dugukɔnɔna fanba bɛɛ lajɛlen ma maaw ka lajɛw bɛ kɛ yɔrɔ la sa u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛsɛgɛ Imam Diko mana bi a mana sini a nɔfɛmaw wulada in na olu fana ye bataki bɔ ka bi k'a yira sa k'a fɔ ko kow kɛcogo ni kow taabolo kama ko baara in ko u y'a sonsoro k'u y'a bila waati wɛrɛ la ko bi ta kow ma bɔ nka n'i ye ko in dugumana la ye fala ye kuma misɛn ka ca a ma kumaw ani a ko kumaw minnu bɛ ni sɛbɛn tɛ u la n'u tɛ golo kan o de ka ca min ye ko in yɛrɛ kɛcogo ye n'i y'a ta k'a lajɛ ka jamana taabolo lajɛ ka kow faamu ka kow ɲini k'olu kɔrɔ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Diko kun natɔ tɛ bi a natɔ tɛ sini labɛn minnu bɛ yen n'o b'u bolo n'u ye ko minnu sigi sen kan olu yɛrɛ caman b'a yira k'a fɔ ko in tun tɛ se ka kɛ nka Diko n'a ka maaw u ko k'olu baba la olu kɔni sɛgɛnna caman bɛ yen suruku bɛlɛn kɛra olu la su ani tile olu dun b'a dɔn k'a fɔ imamuw jɔyɔrɔ bɛ a la jamana in kɔnɔna na o de la olu b'a fɛ a ka segin ka na kuma tɛ sunkalo setɔ don a ka se ka na o k'a ka so Docteur Sulemani Keyita ni ale ye kɔlɔsilikɛbaa ye ale ko ale ye min faamu nin ko in na ko Diko ka nali k'o tɛ se ka kɛ sisan dɛ ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ labɛnw de bɛ k'a la k'o de bɛ sigi sen kan ka se k'a kɛ ko kelen ye fala ye n'an bɔra yen hôpital du Mali maaw olu ye kɛnɛ sigi sen kan sa ka dayɛlɛ baaraba minnu bɛ kɛ hôpital du Mali kɔnɔna na bi furakɛli taabolo kuraw minisiri 2 tun b'a kɛnɛ kan kɛnɛya minisiri n'o ye Assa Badialo ye colonel ale tun bɛ yen ka taa fara Alhamdu Ag Iliyɛn kan dɔgɔtɔrɔso yi a kɔnɔna n'a kɛnɛmana bɛɛ lajɛlen u y'o don senkɔrɔ mansinw bɛ baara kɛ yɔrɔ min furakɛliw bɛ kɛ yɔrɔ min maaw bɛ don yɔrɔ min baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ kura ye bi ni o bɛ fɔ ma sa ko radiothérapie o baara minnu kurakurayalen don k'o bɛɛ lajɛlen yira maaw la fɛɛrɛ ni dabali min tigɛlen don hôpital du Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta n'i bila dɔn a la cogo min na u y'o baaraw kɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye hôpital du Mali ale b'an ka dɔgɔtɔrɔsow fɛ minnu saniyalen don baara kɛcogo ka ɲi min kɔnɔna na sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka na fala ye jamanakuntigi ale bɛ k'i bolo fa k'a to min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n'o sigilen don ale yɛrɛ naga kɔrɔ musaka min bɛ 100 sira la ni 2 n'a ko k'a jɔrɔ kɔ a yɛrɛ tɔgɔ la nafolo la ko k'o kɛ ka maaw dɛmɛ o musaka ya bɛ k'o ta sa maa 300 sigira 4 sigira 3nan kɔnɔna na k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin ma sunkalo la Tombouctou ale ni jamana camancɛ dugu dɔw tɛmɛnen kɔfɛ sa sigira 3nan ani sigira 4nan Bamako olu kɔni maa 300 olu ye dongolo sɔrɔ ka ɲɛsin ka bɔ jamanakuntigi yɔrɔ Bamako ale kɔnɔna na n'an bɔra yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila korokaw fɛ yen bi ni degun bɛ olu la Médecins Sans Frontières ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma
donbolo minnu kɛra u ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 1,600 ɲango olu ye dɛmɛ sɔrɔ wa minnu bɛ sa n'olu sigiyɔrɔ bila n'u bɛ korokaw fɛ yen bi ni degun bɛ olu kan jɛkulu in ɲɛmaa n'o ye Jonathan ye a y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka baloya in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sa ka ɲɛsin dɛmɛ minnu bɛ yen n'o bɛ ta ka di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'u y'u sigiyɔrɔ bila minnu bɛ degun kɔnɔna na Médecins Sans Frontières k'ale ka baara kɛ kun ye o ye n'an bɔra yen an bɛ taa Euro du Sahel ballon 100 Mali Fédération a y'o de ta k'o di Euro du Sahel kalanso ma n'o ye académie maaw ye k'u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ san nata in na sa yaasa farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na Euro du Sahel kɛnɛw la kalanso olu kɔnɔna na waleya in kɔni kɛ kun ye min ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ kalanso kɔnɔna na n'o bɛ kalanso ko fɔ Euro du Sahel ko a ka di olu denmisɛnninw ma u ka se k'o baaraw kɛ ni a ye kayikaw fɛ yen merilakaw olu bɛ wuli ka jɔ la bi wulikajɔ min ni o bɛɛ lajɛlen bɛnnen don mun ma sa k'a yɛrɛ kɔnɔna na dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw tali o ko bɛ se ka kunbɛn cogo di sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnninlakaw kɔni donnen don ko in na ye kosɛbɛ a bɛ ɲini ka na kɛ tiɲɛniba ye k'a yɛrɛ kun fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini bi sa denbaw denfaw denmusomaw bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ ka nin ko in ale kunbɛn CICR n'ale Croix-Rouge ye Tɔnbukutukaw fɛ yen a y'a ka san kimɛli kɛ san 2024 a ye baaraba minnu kɛ Croix-Rouge bolo la nin kalo in tile 3 u y'o kɛ laɲini tun ye mun ye sa Tɔnbukutu kɔnɔna na baara jumɛn ni baara jumɛn sera ka sigi sen kan san kalo 12 in kɔnɔna na u sera ka mun kɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye dɛmɛ ta ka don maaw ma u ye jiw di u ye maaw dɔw fana dɛmɛ olu bɛ se cogo min na ka bolomana yɛlɛmaminɛnw sɔrɔ min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa Croix-Rouge ko ale ka fɛɛrɛw don yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min Gawokaw fana fɛ yen ɲɛfɔliw bɛ sen na wolosɛbɛnko ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye wolosɛbɛnko kɔni ye o ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka sigida caman na dialogue dun kun y'a fɔ sa ko a ka kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na maaw mago b'u ka sɛbɛn minnu na o nɛgɛkɔrɔsɛbɛn olu ka se ka sigi sen kan diinɛtigiw sigida maaw ka taa fara kabilatigiw ka sa olu bɛɛ lajɛlen wele min ye diɲɛseleke naani ka bolofara min bɛ yen n'o o ye INHPR CR ye ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen n'o o ye an yɛrɛ ka jɛkulu ye mun bɛ yiriwali kɛ AMUSOP maaw k'olu de kɔni ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan ɲɛfɔli ka se ka kɛ maaw ye min ye du sɛbɛn wolosɛbɛnw sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ dutigiya yɛrɛ ko fɔ sa k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli k'o nɔgɔya maaw bolo waleya in a kɛkun kɔni ye min ye yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛbɛn sɔrɔ yɛrɛlakodɔn sɛbɛn min b'a to i bɛ kisi ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ ma i bɛ kisi ka bɔ fasodenjuguya ale waleyaw ma minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna an kun y'a kibaruya don kununko ale taatɔ Sikasokaw fɛ yen banbanciwale kɛbaaw kɔni binna ale ka mobili kan a yɛrɛ sa k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'olu maa ninnu kɔni gɛn ka bɔ yen pewu u bɛ se ɲinakaw fɛ yen tuma min na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye maa 4 o kɔni kun joginna kelen kun ta ka jugu nka a yɛrɛ k'a fɔ ko o fana ni ma to a ko in sen fɛ dɔgɔtɔrɔw olu ye wuli ka jɔ kɛ Sikasokaw fɛ yen minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna sa ani ɲinini ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ɲuman sera Sikaso o dugu kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw nasiraw fɛ sa an b'a da tulo kan k'a fɔ ko Senegalikaw fɛ yen sɛbɛn dɔ bɔra sɛbɛn min bɛ ɲɛfɔli kɛ Macky Sall ale ka waati musaka minnu dunna k'a daminɛ san 2019 ka na se san 2024 ma k'a sɛbɛnw si ani minnu sɛbɛnna k'olu tɛ bɛn min ye musaka minnu fɔra musaka minnu donna da minnu fɛ juru minnu taara Senegal yɛrɛ tɔgɔ la k'u cɛ ka jan ko jɛgɛjalan ni baji majɛ min bɛ a la sa ko o de bɛ ka ɲini bi Libériyakaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Libériya ye k'ale jɔyɔrɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la a bɔra jɔyɔrɔ 27 na san 2024 ka n'i yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 25 la min ye Transparency International ale ka kimɛni minɛnw na Burundi jamanakuntigi n'o ye Evariste Ndayishimiye ye ale ye kibaruya di kɛ koyi ka ɲɛsin Kongokaw ma Kongo min bi ni o kɔni kɛlen don ka dɛsɛ pewu M25 la k'a yira sa k'a fɔ ko olu ni M23 maaw la sa k'a fɔ ko olu min bɛ ka uranda min bɛ kɛ olu kɔkɔrɔma don k'u bɛ ka waleya minnu kɛ olu ka dancɛw la ko u k'u kɔlɔsi sabula k'u y'a ye k'a fɔ olu ka wulikajɔ dɔw senfɛ u ni uranda ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye baara min bɛ yen n'o kɛra ko o ma diya u ye kosɛbɛ sabula mugutikan dɔ bɔra ka ɲɛsin olu ka taamaden dɔw ma k'o balala u la kosɛbɛ u b'a ɲini uranda fɛ o kana dafa fila halisa min ye Kongo kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na UNICEF ɲɛmaa n'o ye Catherine Russell ye ale kɔni y'a yira sa ko jɔrɔna bɛ yen bi degun bɛ yen min ye Kongo guerre min daminɛnen filɛ nin ye sɔrɔdasiw k'u bɛ ka bin musow ka su ani tile min ye denmisɛnninw ye olu bɛ ka dɛsɛ balo la ja bɛ ka na jiko dɛsɛw fana bɛ yen
musow kɔni u kɛlen don k'olu minɛ ka t'olu kɔni kɛ kojugu suguya bɛɛ lajɛlen k'o ta ka ɲɛsin olu ma ugandakaw olu ka fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye kisa bisingi ye kisa bisingi kabini waati jan sa a yira k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ kaso la nka fevrier kalo tile 10 maa minnu ɲɛ dara a kan u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni keniya ka ɲi na ale minɛnen don bi ko a ka dumunikɛbaliya n'o ye gɛrɛbilafɛn ye o kɔlɔlɔ bɛ ka wuli a fɛ wa k'a fari fana tɛ sɔn a ka avocat olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ a ye cogo min zimbabwekaw fɛ yen terrain dɔ ale ni camion dɔ olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ma nɔgɔya kosɛbɛ bisi don bisi ale ni camion dɔ mata camion dɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka na ci ɲɔgɔn na min ye o senfɛ sa maa 24 o de kɔni ni tora o ko in senfɛ maa caman fana joginna dɔgɔtɔrɔlakaw ni maa minnu bɛ n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ sa olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin waleya in kɛra cogo di sabula o tun bɛ siraba min kan a bɛ fɔ a ma ko autoroute sira fɛrɛlen gitɔrɔn ka ɲi yelenw bɛ a la ko mun dun nana ni nin ye yalama chauffeur filaw u kun minen tɛ wa walima u kun bɛ cogo di ɲininkaliw u bɛ ka kɛ o la Tunisie k'ale ye dɔ b'a ka juru la koyi juru min tun bɛ a la na a y'o ta diɲɛ seleke naani maaw fɛ san 2019 juru dɔw k'u ye dɔ bɔ o la doral wari euro wari o miliyari 547 ko u y'o sara u ka kɛnɛma juruw la yaasa u bɛ se cogo min na ka sugubaw ka se ka juru wɛrɛ sɔrɔ olu fɛ yen faransikɛw ka premier ministre kɔrɔ n'o o ye Jean Castex ye Jean Castex ko ale kɔni minɛna ka bila kaso la Montpellier kaw fɛ yen nka u tilara k'a labila tuguni ɲininkaliw olu kɛra la ko sabula nɔ minɛnen don bi k'a fɔ ko musaka dɔ bɛ faso tɔgɔ la a tɛgɛ sera o ma maa kofɔlen ko a kɔni a ka bolo fara waatiw kɔnɔna na n'a ka min ye Faransi premier ministre kɔrɔ ye ale kɔni bɛ degun kɔnɔna na bi Jean Castex ale bilara kaso kɔnɔ alamisa tɛmɛnen n'o ye kunungo ye nka u tilara k'a labila tuguni ɲininkaliw olu kɔfɛ maa kofɔlen sa sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra sa k'a fɔ ko a bolo sera faso nafolo ma Pirenekaw olu fɛ yen wariya in kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni b'a nɔ kan sa ko o ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Donald Trump a y'a yira k'a fɔ k'ale Vladimir Putin k'u bɛnna ko la ko min bɛna na to sa min ye teliya la u bɛna na Ukraine ko kuma ka fɛɛrɛ ɲini a la kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min ɲɔgɔn sɔrɔ in ko kɔni kɛra araba tɛmɛnen min ye ɲɛfɔli senfɛ sa wa k'u y'a yira sa k'a fɔ ko san 3 kɔni kɛlɛ in kɔfɛ sa min ye Amɛrikɛnw ye olu bɛna na fɛɛrɛ sɔrɔ ni Irigi bɛ bɛnkan min sɔrɔ nka nin waati in na Faransi jamanaw ale ni Europe jamanaw kɔni murutilen don pewu États-Unis ma u yɛrɛ ko sa k'u bɛna na wuli ka jɔ kɛ ka maramafɛnw sa k'u labɛn k'u ka faso k'ale kumabɔli baaraw kɛ ko sabula Amɛrikɛnw y'a yirula yɛrɛ caman senfɛ olu kɔni tɛ Ukraine ko in ta k'o kɛ koba i n'a fɔ Faransi ni a kɔladen tɔ n'o ye Union européenne jamanaw kɛlen don k'a kɛ cogo min na Amɛrikɛnw fɛ yen hali bi u ka ngara dɔ sa n'o o ye Robert Kelly ye san 30 kaso ko ale kɔni bilara o de la min ye dɔnkilidala in ye k'a kɔni ka binkaliw ye tali kɛ sa ka bin musow kan o ko kɔni ko jaabi dira ma tarata tɛmɛnen n'o ye araba tɛmɛnen n'o kɛra u ka juge fédéral olu ka baara fɛ nin bɛ dan sigi su in na kɛnɛ kan jɛmukan na an ye min d'aw ma k'an to Segu Fala Kɛta an b'a fɔ ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma premier ministre ale bɛ taa kun na ɲɔnɔnkaw fɛ yen ka ɲɔnɔn kɔnɔna na denbugu baara bɛ kɛ yen min ye ntɛnɛn dimanche don ye baara bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ pewu Joyilakaw fɛ yen olu ka sɛnɛkɛlaw fana sigilen don ka Dr Ablaye Mayiga n'a ka délégation ba o kunbɛn bi Segu baara minnu kɛra a kɛra waso ye a kɛra nisɔndiya ye a kɛra sewa ye segukaw kɔni bɔra kosɛbɛ ka ndolati terrain k'ale fa tewu min ye premier ministre yɛrɛ ye munumunu salo kɛ seko ni dɔnko tigilama minnu tun bɛ yen donso minnu tun bɛ yen maaba fɛn fɛn nana kɛnɛ ka sa ka waleɲuman dɔn kɛ u bɛɛ lajɛlen ye Fala ye k'i fo Keba Jalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous.